Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbaw radio Joliba lamɛnbagaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana ni tɛmɛ ni sanga 30 ye limanaw an bɛ sigi nin kɛnɛ in ka gafew mana bɔ awa i b'a sɔrɔ kibaruyaw de b'u kɔnɔna la minnu bɛ jamanadenw kunnafoni kuma anw ta ye a ye nin kɛnɛ ka se ka olu bamayɛlɛma aw ye bamanankan na limanaw a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na nin an sigilen o kɛnɛ ka an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an tɛ ɲinɛ o kɔ min radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikasokaw fɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn limanaw min ye Canal Plus ka radio Joliba lamɛnnen do ye fana numéro min ni an k'a ma ko 589 n'i y'o kɔri i mana kɛ diɲɛ fan o fan Canal Plus sanfɛ i b'an sɔrɔ Joliba FM o kumana nin an sigilen kɛnɛ kan limanaw gafew bɔra bi ye juma ye an bɛ dugawu de kɛ juma hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan o ye l'indépendant le soir de Bamako Nouvel Horizon ale bi yan min ye l'enquêteur ye ale bi yan ka taa se Dabaliban limanaw ni fasiri de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ye aw ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la an b'a daminɛ teliya la ni fasiri de sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bi tali kɛ parti SADI ni o ye Dr Umar Mariko ale ka tɔn ye limanaw ko nin tɔn in awa e ko tɔn in tɛna ci fiyewu min bɛ janvier kalo tile 8 natɔ in kofɔ o y'o dɔgɔ duman ye san 2024 n'i ye jateminɛ kɛ Umar Mariko ka kumaw cayara kɔsa in na kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma awa min ye parti SADI ye ko kunungo alamisa décembre kalo tile 28 awa ko ICU olu bɔra Umar Mariko ka parti a jabala la nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen sanga 50 ɲɔgɔn na awa ICU taara sɛbɛn d'u ma k'a fɔ ko ayiwa politiki tɔn in n'o ye parti SADI ye ko k'u k'u labɛn ko min ye ntɛnɛn don janvier kalo natɔ in na san kura o kalo fɔlɔ tile 8 san 2024 awa k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal de grande instance la min filɛ Bamako sigida fɔlɔ la commune 1 awa ko parti SADI limanaw ko a bɛna ci o la sa limanaw ni hakilila min taara nin ye ayiwa ko a bɔra min yɔrɔ o ye jamana ka cakɛda ye u k'a ma ko contentieux général de l'État limanaw ko Dr Umar Mariko ka sababu kɛ kɔsa in na kuma dɔw bɔra a da awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali ko limanaw Kidali min nana Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ finitigiw fɛ Umar Mariko ka dalakan kɛra mun ye ko o ma bɛn ale ma sabu ko o kɛra sababu ye binkani walew Mali finitigiw ani Wagner maaw k'u taara bin maaw de ka Kidali ko kɛ i b'a fɔ ko sanga wuli ko ta k'o da ko souveraineté n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ko ka o ta k'o sɛmɛ ko wɛrɛ la limanaw Umar Mariko ko ma jɛn ni a ye a ma jɛn ni Kidali minɛ cogoya in ye sabu ko bin kɛra maaw de ka maa minnu bɛ yen n'olu ye Kidali marabolo denw ye Dr Umar Mariko ma da o ma limanaw n'i y'a lajɛ Kidali ko la halisa a ma nisɔndiya sabu a y'a jira k'a fɔ ko a b'a ka nisɔngoya jira Kidali minɛna nka o ma bɛn ale ma sabu ko maa minnu ye nin baara in kɛ limanaw k'u ye nin ta tiɲɛ de ye ko baara jugukɛlaw don a kan bɛ Mali fanga ma sa wa limanaw ko Dr Umar Mariko min ye solidarité africaine pour la démocratie et l'intégration n'u k'a ma ko SADI limanaw a ma da o ma kɔsa in na Dr Umar Mariko ye lettre ci min ye Recep Tayyip Erdogan n'o ye Turki jamanakuntigi ye ka tila ka lettre ci min ye Russie jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Vladimir Poutine ye k'a f'u ɲɛna ko k'u senbɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ninnu sen na sabu ko ninnu bɛ mɔgɔ tɔɲɔ de la ninnu bɛ mɔgɔ faga de la
tenda Umar ko de ni kuma fɔ wa an y'a sɔrɔ l'indépendant de kɔnɔna la limana ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye lakɔlidenw ka ni ɲɛma kɔrɔ in ye Umar ko a ma da o ma min ye avril kalo tɛmɛnen san 2022 awa a ye jalaki bɛ min ye Mali finitigiw kan k'a fɔ ko fagali min kɛra Mura awa ni terroriste maa 200 a jala k'a fɔ olu fagara o sen fɛ Dr Umar ko terroriste ma fa dɛ ko jamanaden gansanw de fara Mali finitigiw fɛ jamana o yɛrɛ nana kɛ sababu ye Dr Umar ko a ye jamana bila jamana k'i ta kɛ taali ye ayiwa waati laban ninnu na a bɔra min ye nazaraw ka jabaranin dɔ kan n'u k'a ma ko TV5 jamana a ko n'i y'a ye ale ye jamana bila k'ale ko de ko Mali jamana finitigiw taara baga jamanaden gansanw ma ka olu bɔnɛ u nin na a ye nin kuma fɔ TV5 Monde ka kɔsannin na min ye Umar ko ye limana a jala k'a fɔ a ka nin taama in na a kɛlen ko ka jamana bila a yɛrɛ k'a fɔ ko a taara Russie a bɔra yen a taara Faransi o kɔfɛ a yɛrɛ Côte d'Ivoire o kɔfɛ a tilala ka ye min ye Nigeria ale jamana kɔnɔna la ko yɔrɔ nin tɛ politique tɔn k'a ci nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye politique tɔn min bɛ yen n'o kama ko PSDA ale cira min ye juin kalo tɛmɛnen na a bɛ n'a fɔ turu bɛna se min ye parti SADI ma n'o ye Umar ko ka tɔn ye ko o dɔgɔ duman o bolodalen bɛ ka bila min ye janvier kalo tile 8 natɔ in na jamana yanni o fana cɛ jateminɛkɛla jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ kalata jateminɛ kɛ o kama ko observatoire électoral min ɲɛmɔgɔya bɛ Dr Ibrahima Sango bolo o fana tɔn in cira ka sababu kɛ a ka dalakanw ye jamana kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ale kumana limana a y'a jira k'a fɔ min ye Imam Mahmoud Dicko awa semasi o y'a ka tɔn ye tɔn min ko k'olu bɛ tugu Imam Mahmoud Dicko ka hakilila kɔ awa semasi kɔsa in na Imam Mahmoud Dicko ye taama min kɛ ka taa Algérie jamana kan limana ni a ka ni tɔnden ninnu awa olu y'a jira k'a fɔ ko u na bɔ ka Imam Mahmoud Dicko n'a ko k'a bɛ segin ka na jamana kɔnɔ k'a kunbɛn limana fo kuma cogo yɛrɛ ɲuman la ayiwa ni kabini kuma fɔra min ye tɔn dɔ fana ye min sigilen bɛ finitigiw lafasali kama u k'a ma ko CDM collectif pour la défense des militaires ninnu fana ko k'u bɛ bɔ dɛ limana n'a ma ɲɛ k'a fɔ Imam Mahmoud Dicko n'a kunbɛn olu fana na bɔ k'u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma min ye fasiri ye soir de Bamako a ko Mali kɔnɔ yan maa dɔw kɔni kelen bɛ i b'a fɔ ko fanga yɛrɛ de ye olu ta ye limana fanga kuma mana fɔ ka ban olu na bɔ ka u yɛrɛ fari wɛrɛ da yɛrɛ yiraw ani k'a fɔ n ye nin ye walima dɔw yɛrɛ tɛ kamaniya fiyewu ka ala tɔgɔw fɔ ka kalengasiɲɛ baw kɛ u k'a ma ko walayi bilayi lezi la ilaha illa huwa dɔw b'o kaleniw kɛ limana n'i ye jateminɛ kɛ dɔw wɛrɛ tɛ a dɔw bɛ yen nɔ u ka ye bɔlɔlɔw sanfɛ walima u ka ye kunnafoni siraw kan jamana a dɔw bɛ wariko y'a ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen n yɛrɛ ɲɛda ka ye n ka dɔn n ka kɛwalew ka dɔn fanga fɛ walasa hɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la n ka se ka o sɔrɔ jamana ko jamana in bɛ ɲini ka na kɛ i b'a fɔ ko maa ko n'i ye maa dɔ tɔgɔ fɔ dɔ bɛ wuli maliko kuma min dun bɛ fɔ an ka jamana a bɛ n'a fɔ o tɛ o kuma bɛ fɔ da la nka a tɛ dusukun na dɛ o de bɛ nin jira an bɛ don min na ko bi min ye Imam Mahmoud Dicko ka tɔndenw ye a nɔfɛ jamaw olu y'a jira k'a fɔ ko tɔgɔcɛn min taara ka ɲɛsin olu ka nin denfa in ma ko tɔgɔcɛn fasugu bɛ waati min na k'a y'a fɔ a taara Algérie n'a ni Abdelmajid Tebboune olu ye ɲɔgɔn ye ko politiki maa dɔw yɛrɛ kun ko k'olu bɛna taa Algérie a waati la nka k'u y'a mɛn ko Imam Mahmoud Dicko taara Algérie olu y'u sina k'u ka taama bɔ a ma ko ka sin ka Imam Mahmoud Dicko ka jan dɔ bila ɲɛ walima u ka taama ni Imam Mahmoud Dicko ka taama kana don ɲɔgɔn na jamana a bɛɛ lajɛlen n'a ka kun bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na min bɛ waati min na rebelle kɔrɔw taara Algérie jamana kan n'o ni Imam Mahmoud Dicko fana ka taama bɛnna min ye semasi ale y'a jira k'a fɔ ko maaw y'o ta k'o bila minɛn caman kɔnɔ ko Imam Mahmoud Dicko de filɛ k'a ka jamana janfa ko ani banbanci jɛkuluw filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Algérie wa jamana min yɛrɛ n'o da bɛ Mali bɛnko kuma la k'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra janfa kɛnɛkanda ye ka ɲɛsin Mali jamana ma a tɔgɔ tiɲɛ bonyana Imam Mahmoud Dicko nɔfɛ kosɛbɛ kɔsa in na nka o ye n k'a fɔ semasi
semasi o ye Imam Mahmud Dicko ka tɔn ye ale ko a ma jɛni ni tɔgɔ tiɲɛ ye wa ko Imam Mahmud Dicko n'a ma ɲɛ k'a bɛ segin ka na jamana kɔnɔ olu na bɔ k'a kunbɛn limana o kibaruya min dira min ye collectif pour la défense des militaires o fana ye tɔn ye min sigilen bɛ furanjɛla fanga i mana maga la ka ban i magara olu la walima sɔrɔdasiw ka kuma mana fɔ ka ban limana o tɔn in i magara olu la olu fana ko nin don k'olu na bɔ k'u ka nisɔngoya yira ayiwa kunnafoni de filɛ limana le soir de Bamako yan'an ka bɔ a kɔnɔna la limana ko nin waati in na k'an k'an kɔlɔsi an k'an kɔlɔsi mun na ayiwa ko Maroc jamana ye wele bila Sahel jamanaw ma jamana minnu farala ɲɔgɔn kan n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger ye k'u ka u labɛn kɔgɔjiba min bɛ yen n'u k'a ma ko Atlantique yɔrɔ Maroc ye layidu ta jamana saba in ye o ɲɔgɔnye yɛrɛ kɛra Marrakech min ye u ka nin duguba in min filɛ Maroc jamana kɔnɔna la jamana ɲɔgɔnye in kɛra ye min ye Ura Mohamed Sise ye Maroc masakɛ ale ye ɲɔgɔnye in boloda ale yɛrɛ de ye laɲini kɛ k'a fɔ ko u bɛna baara dɔw bila sen kan baara min bɛna kɛ sababu ye min ye jamana saba in ye Burkina Niger ani Mali u ka se ka Tchad yɛrɛ b'a la jamana ko u ka se ka min ye Atlantique n'o ye kɔgɔjiba in ye sira ka se ka bɔ ka sira dilan jamana naani in bɛɛ bɛ se ka taama k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ka t'u ka mago ɲɛ ci ɲɛnabɔ kɔgɔji la ka segin n'u ka jamana ye k'a sɔrɔ n'u ma tɛmɛ jamana wɛrɛ fɛ limanaw kabini kuma fɔra min ye Algérie jamana ma sigi a ma se ka jɔ yɔrɔ Algérie yɛrɛ ni Maroc cɛ olu kɛn bɛ ɲinɛ ni jakuma ye kabi waati jan kabi Algérie Maroc ye nin kuma fɔ limanaw ka min ye nin ministre damadɔ wele ka bɔ nin jamana ninnu na n'o ye Sahel jamana ninnu ye awa Algérie jamana wulila k'i jɔ a fana ye fɛɛrɛw dabɔ limanaw fɛɛrɛ ninnu ye jumɛn ye a fana ye a ka ministre dɔ bɛ yen min bɛ u ka jamana awa ale a ka premier ministre n k'a fɔ Algérie awa u ka jamana kuntigi n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye a ka ministre dɔ bɛ yen a y'o wuli k'o jɔ joona awa k'o ka Mauritanie sɛgɛrɛ limanaw yɔrɔ Mauritanie fana ye jamana ye kɔgɔji b'olu fɛ yen nka Mauritanie fana ye jamana ye limanaw ale ni Algérie ka frontière datugulen bɛ a mɛnna ka sababu kɛ min ye jatigɛ wale tigilamaw ka walejugu ye nka ko a bɛ fɔ min ma ko zone libre échange awa ko Algérie ko k'a bɛn'o dayɛlɛ ani awa Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ o tɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛtɔ ye sa ka se ka Maroc ye hakilila min ta sisan n'o ye Sahel jamana ninnu ye k'a fɔ k'a bɛ sira dayɛlɛ u ye u ka se ka taa u ma mago ɲɛ ci ɲɛnabɔ kɔgɔjida la n'o ye Atlantique ye min ye Algérie ye yɔrɔ n'o nana kɛ o bɛna dankari kɛ olu ka sɔrɔ la wa a bɛna Algérie kɛ jamana ye jamana min ni Ala ma fara kan limanaw a ka sɔrɔw bɛɛ bɛ jasi Algérie de filɛ sisan ka wele bila o Mauritanie kelen ma ko ale nana min ye sira dayɛlɛ a fana awa sira dayɛlɛ ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ko nka Algérie ye nin hakilila min ta nin ye awa hakilila in a bɛ n'a fɔ Algérie ma faamuya de n'o tɛ olu yɛrɛ ni Mauritanie cɛ layidu caman bɛ yen layidu ninnu tɛ bi layidu ye a mɛnna kabi sanjanw na Algérie kun y'a jira k'a fɔ ko ale ni Mauritanie u bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sira yɛrɛ dun tɛ Mauritanie ni Algérie cɛ fo n'a kɛra kɔgɔji sira kelen ye o sira kelen de bɛ taa hali Sénégal min ye Algérie ani ni jamana tɔ ninnu ɲɔgɔn cɛ n'i dun ye jateminɛ kɛ limanaw ni Sahel fɔra ka ban maaw hakili la ko Mali ni Burkina ni Niger dama don n'i ye Sahel jamanaw ta k'a lajɛ jamana caman de bɛ yen min mago bɛ se ka ɲɛ ni nin sira in bɔra limanaw i n'a fɔ fasiri b'a lakale cogo min na Maroc ye nin hakilila min ta nin ye jamana caman bɛ yen minnu bɛna se ka nafa sɔrɔ a la limanaw Tchad b'o la Burkina b'o la Cameroun b'o la Gambie b'o la Guinée b'o la Mauritanie yɛrɛ b'o la Niger b'o la Nigeria Sénégal ani Tchad limanaw hali ka tɛmɛ o kan min ye ko Cap Vert Côte d'Ivoire Benin min ye jamana minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ awa jɛkulu kɔnɔna na u k'a ma ko comité permanent inter-état de lutte contre la sécheresse au Sahel min sigira kabi san 1973 waatiw la nin jamana bɛɛ lajɛlen Maroc ye nin hakilila min ta limanaw a tɛna dan AES jamanaw dɔrɔn ma dɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛna a ka nafa sɔrɔ nin na Algérie kɔni wulilen bɛ k'i jɔ bi yɔrɔ Mauritanie n'olu cɛ awa sira kun tɛ yen nka k'u bɛna diyagoya sira bɔ yanni san min filɛ san 2023 yan'o ka ban a dun jirala k'a fɔ sira dɔ kun a fɔra k'o bɛ dilan awa min bɛ bɔ Tindouf ani Zouérat ka bɔ Mauritanie Algérie ni ɲɔgɔn cɛ hali sini o sira in o ma se ka dilan min ye Algérie wulila k'i jɔ bi k'ale bɛna sira kura bɔ yɔrɔ Algérie sɔrɔla a ma taama ko nka awa jamana ninnu kan k'u kɔlɔsi Algérie la dɛ nin de ye kunnafoni ye limanaw an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la
n'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale kumana walasa ka se ka min ye sunkalo kalo barikama ale kunbɛn limanaw a jalila k'a fɔ ko gouvernement ale bɛ ka para ɲɛ tan dɛ ka se ka sunkalo ale kunbɛn sunkalo k'a kunbɛn yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ ko sunkalo bɛ se i b'a sɔrɔ maaw mago bɛ jɔ dunfɛn caman na o dɔ ye sukaro ye wala minisiri min bɛ yen n'ale bɛ usine ko ni jagoko kunna Musa Alassane Jalo ko u filɛ nin ka baara dɔw labɛn daminɛ baara ninnu min ye sunkalo ye yɔrɔ ale bolodalen bɛ ka bila marisi kalo yɛrɛ la san 2024 ni ala y'o yira an na min ye minisiri min bɛ usine ko ni jagoko kunna Musa Alassane Jalo ko u bɛ fɛ ka sukaro tɔni 25 ɲɔgɔn na ka o lasago k'o kolokolo k'o bila yen min bɛna bɔ an ka usine min bɛ yen n'o ye N-Sukala ye min bɛ sukaro dilan Mali kɔnɔ yan ka se ka o mara ka bila sunkalo nata in ɲɛ walasa sukaro ko dɛsɛ u kana na maaw sɔrɔ n'i y'a lajɛ nin kɔni ye hakililaba ye min taara Musa Alassane Jalo ale fɛ a ka taama la min kɛra Segu mara kɔnɔ waati min na u taara campagne 2023 ani san 2024 o campagne dayɛlɛ yɔrɔ nin waati in na sukaro tigɛ ani sukaro dilan o de campagne fana dayɛlɛ la min ye baaraw ye a daminɛna a jalila k'a fɔ laɲini min bɛ sen na sisan o de ye tɔni 100 ɲɔgɔnna sukaro la o de kan ka dilan ka di jamanadenw ma o tɔni 100 la ko 25 ɲɔgɔnna kan ka lasago ka bila yen sunkalo o nata in ɲɛ walasa sukaro ko gɛlɛya sunkalo nata in na a kana na maaw sɔrɔ o la Musa Alassane Jalo minisiri min bɛ jagoko ni usine ko kunna a ye nin hakilila ta a ma d'aw ma u y'a jira k'a fɔ fana ko u bɛna a lajɛ sukaro minnu bɛ yen n'olu bɛ mara n'o ye stockiw ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka mara waati jan kɔnɔna la waati jan min bɛ yen ni i mago mana jɔ sukaro la jagokɛlaw waati o waati u ka se ka sukaro sɔrɔ u bolokɔrɔ ka se ka feere jamanadenw ma nɔgɔya la ko u tɛna da u fana ma jamana sukaro ninnu n'a lasagora magasin kɔnɔna la maa o maa bɛ yen hali ni ye jagokɛla fitinin ye i kɛra jagokɛla kumaba ye i yɛrɛ de bɛ taa magasin ninnu na ka taa sukaro ta gouvernement b'a d'i ma i t'a ta maa wɛrɛ fɛ dɛ i kɛra détaillant ye o i kɛra grossiste ye o bɛɛ bɛ taa sukaro ta prix kelen na ko prix spécial dɔ fana bɛ yen o bɛna di maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa sukaro san k'a kɛ dunta ye ko min ye sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna da o kan ka se k'a di olu ma walasa sukaro ko in a bɛna nɔgɔya cogo min na jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko yɔrɔ sunkalo yɛrɛ ni ala sɔnna a ma kari marisi kalo tile 10 walima ntɛnɛn marisi kalo tile 11 o bɛ sɔn ka bɛn sunkalo kalo barikama in ma yanni o cɛ o dun ye kalo ye min ni da dumunifɛnw ale nafa ka bon maaw bɛ girin o de kan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukaro jamanaw nka waati o de bɛ se ka nin tiɲɛ di an ma n'a sɔrɔla minisiri a ye nin layidu min ta n'a bɛna bɔ a sira ma Seyidu Konate ka fasiri don jamanaw an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko l'enquêteur limanaw l'enquêteur kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ jiri dɔw kama ko bois rouge limanaw jiri min n'a bɛ magoɲɛw bɛ k'a la ka donni ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye walima ka bɔ jamana kɔ kan ka taa feere ko a bɛ san damadɔ bɔ sisan a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn sama sama o bɛ min ye PDG société exportatrice de bois rouge n'u kama ko GIB Général Industrie du Bois o ɲɛma Aboubakrin Cissé ale ni cakɛda dɔw kama ko Société de gestion forestière du Mali min ye nin sifinaka ye Ibrahim dɔw kama ko Baya Yara ale ni nin cakɛda in n'o ye Ibrahima Cissé olu ɲɔgɔn cɛ Aboubakrin Cissé jamana ko bɛn tile tɛ ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen jagokɛla ye a bɛɛ bɛ jiri de feere nka limanaw n'i y'a lajɛ min ye GIB Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛna na ale ka fanga waati la nin cɛ in de tun ye sira bɛɛ lajɛlen datugu a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw walima minnu bɛ baara kelen kɛ n'o de ye ka jiri feere i n'a fɔ min bɛ vérificateur général yɔrɔ ale de ka sɛgɛsɛgɛli waati dɔ la Samba Alhamdu Babi minisiriso min bɛ an ka sigida lakanani ko kunna ale taara sɛgɛsɛgɛli kɛ a waati la limanaw sɛgɛsɛgɛli nana kɛ sababu ye min ye kalo 24 kɔfɛ min ye Baya Yara
Mohamed Sise ka taa se maa 5 wɛrɛ ma limanaw kalo 24 ɲɔgɔnna u y'o o kaso kɛ nka a nana ye k'a fɔ limanaw sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ tilala ka na kɛ ordonnance dɔ dira kiiri dɔ tigɛra min kɛra utukalo tile 20 san 2021 limanaw o kiiri nana ye juge d'instruction Mohamed Sayidou Sen tribunal de la commune 6 ko vérificateur général ka rapport min kɛra san 2022 a nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ limanaw tiɲɛ tɛ bade fɛn tiɲɛ mana mɛn boli la ngalo mana mɛn boli la cogo cogo don dɔ a bɛ tɛgɛ da ngalo kan ko min ye Baya Yara ye Baya Yara min n'ale kun ale n'a jɛw olu de kun jalakilen bɛ nin ko in kɔnɔ nka limanaw jaja ngalo mana mɛn cogo cogo tiɲɛ bɛ ko a la ko min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen n'o ye Aboubacry Cisse ye ja fanga min tun bɛ yen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati ye o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a ka don na fɛn min ka d'a ye a b'a kɛ a yɛrɛ fademaw minnu bɛ jiri jago kɛ a kɛmɛ ka sira dulon ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ nka a nana kɛ i b'a fɔ ko filimu limanaw ko sina kana yɛlɛma rapport min kɛra vérificateur général ale fɛ san 2022 a nana ye k'a fɔ ja Aboubacry Cisse nkalon b'a da a bɛ baara min na a ka baara kɛlen bɛ ka sɛbɛnkolon ka fɛn caman ta k'o bamayɛlɛma ka ngalo da min ye Baya Yara ale n'a tɔw la limanaw bɔ de nana k'o kalama bi ja a bɛ fɔ min ma ko favoritisme ka min ye sɛbɛnkolon ta walima ka jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara dɔw ka maaw kumaniya o ma limanaw ko Aboubacry Cisse ko ale yɛrɛ a ka ngalo ma da kɛnɛ kan bi min ye fasiri ye waati yɛrɛ kama limanaw o rapport min kɛra vérificateur général fɛ a nana ye k'a fɔ ko Aboubacry Cisse sɛgɛsɛgɛli min kɛra nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la limanaw a bɛ baara min na baara in ko baara jɛlen tɛ ko kiiri ma wuli a yɛrɛ nɔfɛ bi fiyewu ABD ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ enquêteur kɔnɔ bi aw bonya b'a la an b'a kuncɛ ni limanaw fasiridi sɛbɛn min ye an k'a ma ko dabaliban limanaw dabaliban b'a kɔnɔ bi dɛ a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko bɔ taara kɛ fure 2 ka limanaw nin kɛra kalabankura de kalabankura muso dɔ ani muso furulen yɛrɛ koyi ale ni a ɲamakɛ maaw ka hakɛ to limanaw ko wa o kɛra min ye yɛrɛlajasow n'u kama ko hôtel a kɛra o de kɔnɔna la kalabankura limanaw ko kalabankurakaw dabali banna nin ko in na kosɛbɛ ka taa bɔ fure 2 kan limanaw kelen o ye cɛ ye kelen ye muso ye limanaw so minnu bɛ yen ni maaw b'a ta ka taa yɛrɛlajaw kɛ yen nɔ a jala k'a fɔ muso in k'a y'a cɛ de a bɔra cɛ kɔfɛ limanaw cɛ taalen taamala Buguni n'i ye jateminɛ kɛ kari min ye décembre kalo tile 24 san 2023 in na min ye baba ye ale de ye furucɛ in ye ko baba a bɛ sɛbɛnni kɔrɔ waati min na limanaw k'a furumuso ma k'a bɛna taa Buguni a bɛ taa somɔgɔ dɔ ka jɛnajɛ la limanaw baba taalen taama de la ko a nana ye k'a fɔ a furumuso o de y'a to a ye cɛ to taama la limanaw ka bɔ a n'a a ɲamakɛ limanaw u ye min ye waatiw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ka di u ye ko n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ni maa 2 in n'o ye cɛ ni muso in ye limanaw a jala k'a fɔ k'u taara so dɔ de ta o kɛra kalabankura limanaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko baba in yɔrɔ ni ko bɛ maa sɔrɔ i hakili tɛ sigi o k'a to a ka taama in na ale kɔni bɛ muso in wele kuma bɛɛ yalima du bɛ cogo di denmisɛnninw bɛ cogo di muso b'a fɔ foyi tɛ yen nɔ baasi foyi tɛ yen nka a nana ye k'a fɔ min ye baba in ye a ka segili la o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 25 ko baba nana ye k'a fɔ a furumuso o tɛ so a ye denmisɛnninw ɲininka kuma aw ba taara min denmisɛnninw kɔni ko kaba ye tobili kɛ k'a bɔra olu ɲɛ ma d'a kan limanaw fo kana se waati min na kibaruyaw nana ale yɛrɛ ja wulila sa a ka sɔrɔ ka telefɔni ta ka taa 9e arrondissement la n'o ye 9e arrondissement kɔrɔ ye Sebenikɔrɔ polisiso in ka taa déclaration kɛ limanaw u b'o munumunu na waati min na kunnafoni nana bɔ ka bin k'a fɔ ko a furumuso k'a fure ko bɛ Gabriel Touré la limanaw ale kelen fure tɛ k'a ni cɛ dɔ limanaw bɛɛ lajɛlen de fure taara ye ɲɔgɔn fɛ min ye so kɔnɔna la n'o ye chambre ninnu ye an bɛ don min na i ko bi limanaw nin kɛra sababu ye ka furucɛ in k'a bila lahala kɔnɔna la lahala min yɛrɛ ni limanaw diɲɛ toli yɛrɛ o nege yɛrɛ kun t'a la bilen
an bɛ don min na i ko bi furumuso in limanaw ale kɔni ntanyana nin cogoya in na a n'a a ɲamakɛ i n'a fɔ kojugu kɛlɛba olu fana y'a kunnafoni lase dabaliban ma o ma cogo min na an bɛ don min na i ko bi limanaw min ye polisiw ye polisi technique scientifique olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko la awa furumuso in ani a ɲamakɛ in kun jumɛn na u fara yalima pɔsɔni de kɛr'u kɔnɔ wa walima mun de kɛr'u la n'u fatura nin cogoya in na fure ninnu yɛrɛ ko farikolo tolila cogo dɔ la fo u bɛ ka a lajɛ n'a sɔrɔla jamanaw min bɛ tali kɛ u yɛrɛ dama de ma fura kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ walima ka se ka fɛn wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn na yanni u ka sudon waatiw cɛ jamanaw kunnafoni filɛ nin ye dabaliban a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a bila yan jamanaw ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw la n b'a dɔn k'a fɔ min ye san labanw ye olu sera bi ye juma ye a bɛ bɛn desanburu kalo tile 29 ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan san wɛrɛ o tɛ san 2024 gafew mana bɔ o la an na ye kɛnɛ kan ka se ka kunnafoniw lakali aw ye nka a kana ɲinɛ su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min y'aw ka jɛmukan min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye jama ko di an ka maa welelenw an bɛna kuma san 2023 in koba minnu kɛra maaw hakili tora minnu na jamana ye mun sɔrɔ a la kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ a la ani san nataw la mun kan ka boloda jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani jamanadenw hakilila ye mun ye jamanaw an bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kan su in na jama ko di ale kɛnɛ kan o kuma an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ ala k'o yir'an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.